فتحناك إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما قرآن سلا بناني أني سيجنا أيو آية فلو دكالسا قرآن سلا بسيجي اسمان الله بناني أني سيجنا نافو سورة الفتح أني على آيات دميو دي كالسا منو بيك الله جي أنفع كا قرآننا to ka be mi mulo angla ka be mi mulo ngo be mi mulo kawara be mi mulo qur'anu sula binani ani segina nafuma suratul fatih ame alladhi damnana والذي أنزل عليك أو ينصرك الله نصرا عزيزا والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنكم سيئاتكم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتؤذروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم ومن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل ومن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون ليبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلك قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون وإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبكم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قرآن تفسير no yaka qur'an da kurinya bayno bamna ngala ka wala wala kuru do asengoro bita qur'an salam bina ni segina nafo suratul fatih ودمنا
ina nga temeni tafsiri ami anga ma koro minu nolu ya ngon dine barala kerengere ya nolu de adamne ni senga ni defara kula ubugora unenna ugona kabo fasolo ugona kabo wulula uweru feko chamambe jero la kadaka uduna tendurula opma olu ka jadi onda farankola ani drogotay on vla usma de labi opma amani ala fa ko kabru nora ko do faraw darajaw ka wiye muhammad sallallahu alaihi wasallam asena buluga bara de ga onga jamana ina ala karaka sahaba masaya ko jadu kera arab jamana nay onga muhammad nan famiye na kanga ke ani kanga fo minu nana o ko in wale ya ko kuma fo o ya ala kara sena buluga bara ke opma ni jibona ko loga sena buluga tasro opma salatu buye nuka nashijiu salatu buye nuka muntagmi faru salatu buye nuka kola shijiru no awa ni yolu jamde ni ne kanga foye ko de fogoy blogo baba ga kola shijiru ay wala minga ayira la jible la jifi ona nyona chamo minun demena malikono ya nuye birgide dina birgide volawda o ko folu be ne on be ka bara ngabe ni dahani lafiya be aw ka senge o ya jirmi nduru o mo suma de la de aw ya ka tle koro akunde sumana ya ka tasma koro gabi tasma dugana nema de bay o ni anyanke o koka aw mo wala nyumando o yanga fitri ngale ay o fitri mari mandi alay mandi mawi kama alay rajira muhammad ne ka sallallahu alaihi wasallam lam yashkuri an-nasa lam yashkuri allah mamma mo bargada tisa ala ra bargada kadaka alay kobe do sababu kono exiga sababu pa sababu kuna kibi ala soro o manyama ko romnu vota ni ya sababu ko kede ma fe ka 1920 isa dugure baysa dugure isa bin bamarma dugure aleka pura kalangene opme bamagoya ote biye da malmo chawte menaw titigi marje nyara ko mimo kaka kala yaro kasru ka ko gorala opma kaka ka dugonay jatigila lay ode isa bin bamariya dugure masoro tluble beya como go me fanjama ve ni na nyono isa bun ba farma dugure na fo isa kala no isa o isa ine o daga baro woto fle ale ko o toble eminana jamana tiga chifa tafa ere ko bi gadre kala bi gasono wa kada bitu ye ko nga koti o ka kuna fanna ko morat na bo ko yablede allahu akbar oy masako ka masaka kay ngona tabe masako ne mam nga masaka ya bunyande o amma bunya fly anana fo isa bun mafarma mi nyina ko juma tiga kuna faneni amma so abetini ngo masako ka masaka fana o kala ini isa bun mafarma fana yo wa karatene
Bama bo bama ko fe aminu nye ni wati gwela nye sako baraw ke naw nana be asmane mobi anaga fitri wala na mo lu fo de fe be ngagale nyura musique le ni nga choroba ufla badewndo Muhammad Kulubali Muaz Kulubali kala abikani gwele minye kongo minye finindaya minye nera fawa boroboyena me kalala karangola mina dumuniti soro fero bokonte mato jatere ale koroke yaye nin duraya ndoni bisonga sare Muhammad Kulubali konna shegane ala ku bedoro smabi ale do blakana misango kana misango kame dina ko la deme dina ko la ko dina wala wala wi ne fa ana doke koroke de Muhammad Kulubali doke de Muaz Kulubali nera fa Muaz Kulubali alde balagana ko akoroke bullana kabo karam wodo ve kadaka bolote ya kasro nama buli adogani binasa bulla shufe kaboy ata karam wara fi bolo be suray doni ube dine nyenyine na nga badiya hine oyato uyen gede koroka bullana le tara karam mi don ve don nyo kubarame yano ka nyenyini o fana ko don nyaga kala ne on kuna che akwa makate de nga yana famuna asro muntagum ke kanyo bongoy boro bokunye uga kala senga mi ngona ko laje bari uga kala senga ni toro mi ngono laje ika uga kala laje bi febe bi ulup me ka ala nyini on bona be ka ala nyini na mallama ko sobe anu cega jade dimne rambi soka do da kono de abulana doni akana sa unana bla karamoga mi wonda to tara karamoga mi ve ayu bismillah don ye kuna fande kwa ka kala ne mbolle undi ako mawwele yani ga singa duga nyanyi disu anyanyi ni misa ga yani ka nyanyi no asro muntamu bondam ne ngalam ye tangani masaye tanganu ke on wolo law bulo atoydi uto misango sigila no nunga badiya hina laje o hina bongo badiya labbi wa o hina be anga kilinya labbi wa abeba du ko jorobi o mami ni bi miri korolela ka kal halala je o kamo itse ke nyaga ga ketala fiu nya mi sahabo kal halako ni bi toge hakili blagataay abada emma damobe itse nga fokki doke ibi tanye fude wode ba top may bi tanye fe wode ba titi jama fana wode ba titi ada ni olu yeni mbeke anofe na tanye ko jila katla kana puma do foldam ne ko karamo nga harfu may angon bo kangarda amunu mora amunu e kalanke larabu kalanke karabu kamme e bole
o larba jamana na kana ma korba toro mi me almamiya la kasge na ko lago shile misri kono kaka harfu mai ba fata ko ma misri comité o chamaye fonctionnaire à la retraite oui olu fana o tiko yino bisinga ke ebe c'est vrai mais dis donc adam na tay ba fi wini chou karafe soni ibaye ko yal mambo al mamela dimisen do benam la nyen la no maya baye ko kundamba tashi baliya ba ala de seli mine baye arab ko jumata mine misiaga ala kreya fo sahaba ye donala wasroni sayyidina bilal abi ashhadu fo wado sinu ato shinu baknya bi ke sinu la rabu tew on yono do apme shinu ke sinu sahaba do bo bi yele ngaw tafe ala kra kado ku bi yele ukumo kungulo do kama koro kayela kusa ala kra bodo kalama ko nya famu bilal ta fogo juge ngadi ala katama ta fogo nyumaka aw tel rabu yewa aw ma mi shinji fewa ka soro kuli jela fewa ngablal ta fogo juge ngadi ala katama ta fogo nyumaka kada ka be ka fo na songu be ana semebe ni bilal ta fogo juge o nyena rabu yere ta foli ke bora ro jmana kana imna choroba nekele ko gar fogo may mami ka dine tutige ep mewa ko mo tuyewa ko buru fiya mewa namato angal laslu labato labati nyede mama ko nyine na jujo ko labati nye ara ko menangalam ngalago atlo bala ulama andlo bala wa kadaka ambe o kala inde bi ngaminu mita waleta abe ko jugo bade kala ala mo ti gangene mo ngemini kanja ina ka atoydi chorba inda kango mai anaka arfu chene bo wallahi ala mo ti tala ka tabo ale de tutige ale de asengeke am doge nina nyono fitne minuni awul me yoro dola ka ba wala ma be ka la wuli yoro dola ala ka jige atasmaka nga dimisa aw jotala minu me ko misiri comité na chama yo fonctionnaire à la retraite we aka ko tani atami na to do ndema ko kibili pam blan na koy nyala ko de chorba yi ashiye juleble ito to de me o katabu yana ko do ki fibina lago shiga fitna buli ka drogi sigi wal mam yala ena alache بسم الله حمد من الجنة على تغي الرحمن فرب نعمتك الرحيم نعمة كنغرلتك أنغو اسمي بدوني تمشيمي تمشي ما بدوني تمشيمي أفود ما اسمه alami nama ko fo anya tala andlo tamma ngana ande sega magala yoro yara tala ale yoro dabai sanga tala ale te sanga kono ale sanga da cuya tala ale cuya da ngabe ko ala hani togora forala fano fe abe kele laini ne o ka bidoni munne ya ve arrahman akaturu ngoro masaya ay nema menu ngani fasai amu nema ko andise ka bwa kono andise ka takato an je ngani na mati dan no nema ute ko mo samni o ke fasai anga ka nyeta la o ti andise ka mala ko nga aka fasai nema nu turungoro nema ko be dono yede ho de rahmaniyati amla du ko ka aya turangoro fasai femme me du ko ka na manza ko bula fasai amla sangolo du ko fasai fiemi nambe ko tagas ka fien nantikal atori milite de manoka ko fasai a fasai ngore anga foi note asura mbe asura madao
ni yame mfaga do wala ma an fogo yoro kura ya suri fadara ma ya sura adama ma daflo afonde on dum ko adama de bani adama de adama ra kunde jango de omni adama de unye de adama ra kunde jango de o ngat ni venu nanga nyene me dulumu la de masami yo dade anyeta lo che ngandi sika magala tulera ta magame nga okmana ni nema nun ne ba ma doni ne turu ngoro masa الرحيم نما كان لاتكي فنادو إنا فتحنا لك فتحا مبينا يكادو ني على ديالي كي محمد ي ديالي ميني افرلي دو ولا ما ابكنكا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر موسى عليك يافا اي إكامنا ika jurumunu no olu temena nyefe anami ndura Musa ala ku yafa o timani matahu alayka Musa ala ka kanema o time e Muhammaduka o yahdiyaka Musa ke Muhammaduka na siratan qabla sarka mustaqiman min lenedu o en suraka way kado Musa ka e Muhammadu de yasraka Allah Musa ala ka edeme nasran demena azizan mini demen kwalenu ليغفر لك الله موسى لك إيافا محمد ما فينا تقدم نو دي بلغنيا فمن ذنبك اجرمولا وما انك يافا فمن مو جرمولا تاخر نو تراكو او كنو سورة محمد لا عندما آياتك واستغفر لذنبك wala ñu wala di ya fanyini ijrumu ye ango ya fa ñini ale muru daflay nena awta astaghfirullah nena aw jeme o daflay nela o ye ala ni ngojuge ngarane bulo ma ñini fe ka anyama fifa ko bonno fe ñake ka bane anyama fifa ka bonno fe magoto ya famu onene aw beka istighfar be kadaka ko jugo be ka umbulo ala minu zangorota ka shaytana jigiti ka lula na fomo ala ka ma nyimo yango kiranga ina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ka astaghfirullah fo o yetele da donyo ko ro muru da donyi o da nga bara jme ala e fanga mi india nora mi india ala don mi na no dia to ni shetana yoro ka jant sa gorana alibi do faraw ka uluka safullah qaraiti o ngawo era bole ala ma nyama dina nyama alama ikado eka jurumu doni o kabonde o kamanya wala kuma nyeshinde Muhammad era jurumu mo ni ya nyesho mo kuma akoro de ni nyemi wo yere men ala domi no o bato aduna nora mi ngoro shaytana gat fara kana fa be jango ka bla ko jugula o kuma na o mi ngara ala ala fe o kuma do faro ka halbi yeroje oni yake fa yere tasa o famia mi vana bola o ye ala ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum Muhammad nga tur aw kirnga labbe jene la katame abashinju ka nama kuma vamo amuso ya bawe ma muso gare baye way fawe de o de ne de ko nyuma ke fa to tse ga bwaka nay ko jugu fana ke fa to tse ga bwaka ango kamo suratul nasr kono iza ja nasrullahi wal fathu ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ندايل الكرام مو دينا جماكلو وكانوا بمنا ونسيا كوي توبتو عنga dumni ka toadi
ne su jawke ngala mo wa ko fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru ya fajme nganga ke ya fanyi jme ga muhammad fa wati o halbi kanga do ka fo jurume min yanno iyam la baramina ere barga do law jiri wara mo bena ka do jamakulu al datalable ngawnata ala ko ngaya fajme nyini ha edde min ngo faranne ala fe mama ko la ilaha illallah rasulullah farafin faraja ci am so dim sema koro abayde de ga foyt se ataka fatwatu udura dina na bena chemo wa be ko la ilaha illallah rasulullah wa beni ajugo kulumba unanedu abeno akalla da kulumba nanedu oluka sika o jugo kulumla ko lada kulumla kake de yere min da fatwa che denye muhammadu nema do ko tinya na bokoyi fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu unana wa ubaya kana koy afwajan jama kuluba abago la ilaha illallah rasulullah wa dofara leka do ga dofara leka hamika ni may dewnde ngaw kala ngala le do de yani ga kala ngala mula ka be sabati ka ke je muhammadu upma fe ga kashiga chane ala dala wastaghfir innahu ikado kana tawwaba masam yo fiye koy afanyi ni ko tubu chama me ba masado tawwabu arama de bi koke abin ni misa bi kashala dala ala bi yafa abdaka taka bi kashala dala ko tawwabu ne da ya chama me ba kada ne re arama de ni da fata me ne ado ta purunya ta pur mi ma purunga da utlala abi kono fa duminin na ni jila ko ataka foy double soni na tara nyegala ataka ta jigo ko gura allo o taka se lala ne re o do arama de la ni net lala ka nyere ko di jurumu ya inya fa nya ya fa kungo sango nya ya fa sana singo nya ya fa ala ere na jogo mi to do ko mala ko ale de tawabu tubi chama me ba masa muhammadu de ni ko ma quran nu a dalima no de muhammadu ko kuma ya dalil mi fana ba ka fo inna fatana laka fatan mubinan oni zaja nasrullah e ga lajabani ibaya babna wala nakalena jama'un nana dalil kara nere ala de dem nega de mena zaja nasrullah na ala ka de mena wal fatwa an dalili o ma de mena na dalil kara ni fana ko inna fatana laka fatan mubinan e ka do ne ala dalil ki dalil bala ngal yaghfir allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara e ma jurmu ya fa nyinni be atwari dakura ko gura fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiruhu wa yasur afwajan fanafara o ko kele kunde be ka kori eni dal kara ja ko ala mo bina de nga ala ma ya ka bole de manu misa ka kilishite ko kasinga tu ibiga manyuma ke ala ma ai baranga bole kasay ndama ka bole kujugu kamelo ngoro be kashi aka wala jugu no fe ine kirane bulu fabi kurundu ane ala ni nyonje ko ni kalo woro kalo wulobla shitara mina de sham ko gura abi ka shibam sigi ko gura Allahu akbar amma wele kana batra kula de ala ma yate tlu ngay de wana mara fana tasoro abada lezi nde fanal waji ganati ka fana ay ala ko te o kana kede ni jigitare ba be che jigiten na jodi minga gele kana dablate ne ala yala tige ka boni nyigana ni washi ko kautala ya akada yewa ayya amanda ide wanyo bla no fe pia kaka jona jirala wo gelaw nyigana gelaw ala washi ramanda nganyo mi mla no fe abo bla muna ngabi aw bla saniya de la naramade ndola kelngere bay ni amasabu soro ka saniya ere farkulu bi ko yayi ala ko kara jodi itna wulisa ka tawa tabaga ka sena so wuni wonene mongola saliya mi mbala
ata yɛrɛ sɛnɛ koyi nga nyɛrɛ adda cogo kɛ aka kwaye nga seta ala o kuma kɛ o kɛ sa aba yɛrɛ sɛnɛ ko da fini ko ka jɛo na to di i yɛrɛ ko ka jɛo ala ko aka sande ngalo ba da kono ne de boni nyegene ko kasa ko ya na woshi ne kuma kasa ko ya yi a karsa ngo karsa dinge ka sani warma karsa dinge ngo ma san ngalodu ambe fugariba ambe salbato ba ngala feno de blano fe o bamla sani ayre nyinin ala ko o mi nyo yede wa ruhaniya fanana ala nyini fanana ala mayala o de be ni aramade ko ju kere aramade bulu mashim kaniye ngay bay bi ñu yer laté fi bi kashi yer blay turan ta ke bulu me bi ko ke sam muso mimi tabbe ay afala mo ala bulu on ala ko akara tori o kama misaga ma minu be ni ala ke me ko son la dabu nyumana jogo nyumana o chama me kema do bi dande domna ko chodi ale ka jugo nyuma mabla ka jugo de korofo sisan ale rebi nyina yere ko o yo nga an barara de ka sore be ka jugo mi ngorofo ale ka jugo ya kele abulu o ya bla kashimina ala dala serkel min ala dala emo ke watara kitu e ka shira ala nyafa ay kada ga e ka sanu emo kashi ala ko way tura ko de ya mi ngorofo tara ona na sereke ne ala nyafe o ka shira dre o ni misara takriya kelena abe mame ngono ko shetana dara ala fe fu ita fu kala mo ere ni shetana ta andi ta ala fa fere eyo wala mi yebla kashila de ngo shetana de yebla wala o kashikele ne tlala kake e bollay kata ala yorola ko ma fonni mi sigande hagam ngas no wala na wulla pour ko bo balde ke ngami me ala kama kala ala nyuma ni mo ay eto kewo era ko bula ay kay dafa ledo o dafa bal tarakito aka kashi ablanye akala dali ablanye akashu atwadi shuminge shudo minge namma kasha be mirla o ya ablanye fa ala kula ko ma kan kama korta de ndini ngeni ala ko egi sigi ngamini nga obemi it atbi sayyata la sanata tamuha wala jugu mingira nyuma da ka ba joshi ka boy minu maki korba ka yele lawtoy kiyamo do bi blawni kada gale turaka yele misani ni e korfol la ya wa ale ma seni bulu bo nyongoro ka bita ala fa fe ko kuma kala ka del fe do ki bi ala jela ko la kada ka do ko vraiment ko ala ke mun de ke shaytana da yalla ka da he ni shaytana de da ala era fa fa na ere misaka bina ko ni boni nyengene te sene men na awlanga londo anota de ala ya nani la ala do de amandanye ngante se kata katu wo koni gara wato wati fonne ne ka sawunye sa ka woshi kasa bo anfe ala be fini mina ito fe kuma te boni nyegana mo ala ko na yele mo ni boni nyegana te angu mi ke kiti banywanga na fle be ga sani be ngalo manda kono tie kize gelende abe ala ka shushuli abe ala noy ngayoru takalamo ama nyira fofu o kama ala ko alhamdulillah tanu bene tay a cenga santa a musenga ngalodo atanu be ala tay nyefam la museni chono fe note fugarba salbato ba anga gereji la ko de ka jimi ka ngono fa abana anda mo nona ere ngala ila halo dono mi mala mana okuma dalil min ne ka fo ani suratul nasri abeda kele ni jamana na ikungolo toadi ikungobo yana imam hadide bo fo wati do ako ma ben nyame ka fo do nona be yake ako nga hami bonya anana ke o echen
ngabe shartu ndama ka ko manu ni grande doyde akanga lada bu to misa o bi kale hamiye imiri ma bala ma baula o be la ilaha illallah muhammadur rasulullah ame bi nabi am hor rasulu yala to ma mala bi de ngam horbe yawa minu me aka nere o yaka ko jugo doyewa nena o minu ngam ma fe anga ko fo bal fo an ko ket ko gabal ke o def la ka bere dama hon ko bi ga to ce jeni ya to ce o minu ya dewi o nala kula saw kuma ni dalil bakira nera de dalil bakiye mungu so ka ika jurumu min no blala ko yafa ani min be ko fe akana ko muhammad yere ke kewale juudo do de ay nga nene emi nga koti se kata kato kele eni mnemi na mburla ayre disubkashi anga toro o ka kwaye de ala yo fanyana suratu tawadi tawbala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum kiga do chide min nane ye amoni adamadu abora awru de la adodo min anfusikum azizun alayhi ma anantum ni gbele yaye awsoro bi digala de ni tore awsoro bi digala aw ka ala soro baliya bi digala harisun alaykum aw ka here soro aka alamma ya toro kana soro ako ode kadi muhammadi na bete wa bete mami hami ikungula katama yiraka enne ka toro mako ka toray abika jimenyi deni fate chewa mai sahaba umi sikaka ala karaka kala ni volonu imu ka kawale laje am sayyidna umar tata kubra mungu maguli shube ka yala atato akebe ka mamunum lo baro are bi wilidi ka fini do ma ati don fini mere mungu so toro medoga to eni do bedoka aleka khalifa ya konnana mara konnana jamanati ya konnana o ko be ka kale to kala ma ta fe o kake kada ka de do hande roka jala ayo o hinay momi ayo magari momi muhammadu rasulullah kada ka almu honno nabi ngo o sufeta madola tarasom sobado kemaka jiski daski tasmaka dimisanu me kashila akrafa akabe sona bimo sona bo dimisanu suno wara ataka digi umar nana kanam sorwanya akwa akara chigodi kam diso me kashiba be ko alma tima albe amamo wa mutro ko tayga chila umar de noani koy chodi aku smart lato silamo ne nyanje se na umar de ko no islamo ka nyamai o de minu ndabe shina olu ka murem ka nga sama kore ko lu kana fara olu kana da dumini smato ko ka soro de do dabe shina nga ubi mi ngalo al dabole bo dune kon danga dumni min la kala kono ko bana ji gwaza de be da kono onga ji gaf safai niyo ken sona bina mo mana o jigi anyuma ma uturo la kasno kon la fiara umar de nodo allahu akbar abe ka fo mori re nyina ngata do men fam ye miye umar blanna nada na halere ka demani mo otew ngala e demedo de daku o min dang ma alakram horko sallallahu alaihi wasallam o dara lekum o ka jurumu o ka toro o ka here o ika here de o ka toro ika toro de umar sakira yokoy kata atwari
silamo ka magazaba kono kata dunita kada yere kama nguna sabo ku bamna kwa bada aketo ka fo yaw do to fo ima fa ku umar ku tawa ni ga dun wa kiyama do ne fara bi mine awti mine ala few ato nyire ka nga dunta utara kasro ka fo muhammad zorbaye nere de umaru ngani suma be tlashe were de minu ndabe shino minu de shina beta faraga ay umar bo dibi dolake ngani umar kuntora nona ku ona fara muhammad ye dalil bakiye nguso ika jurumu wala mai ka doni mi no temena ani mi me kofe kana nga be ya faye eyo fle ko la grere jurumu doge amal ma ko de beta wala cide njini hina minye ka nyashi adama demo o kabude umar sallallahu alaihi rahmatan lil alamin wala halaw baka ko kono ko jugu ne de mangane cendo tiga bana dimi bo yer la kana de mangane muso abaka cogodi abi shanyana tiga sunogo hine mad skuna a flat tiga dobo de ka banana ko dimi na yer ka de dale fle abe nguna na de fitini muso bi shiyel ma yelma tisnogo o hina no magari o be deni bange ba musuma che o chew fana doni mbolu law nganda nga dogo yoro la de fo che kilingli wanda mi sunogo foga daji tandulo kono ma so infru musuma saka sunogo che kilingli de wuli kana fo che kilingli mo fana tiso de ma ba wuli kana akara de asara sunogo ba era ki lafiya do ne bi jwa kono wala ma misiga kono che kilingli de binige aw jera kelengele wonta tobe ho o hina mi nyoy misraka hina mi alaka suna kan nyeshi mu'minu mo kan nyeshi aka mando mo o kaboni wulo musuka hina kan nyeshi ade o ne ala kula taw mana ika doni mi na temena doni tatami no tarakaba wala ma mi be ko be kana nga be ya fa wala ma nga betta ika do ka fo atina fo ala tere ka tola jurmu dodo nga neni eka ko kebali fo e fobal fo ani kebal ke o nogati ta ka ala krato ato chet ta ka to iko be bijebe silama be o de nga kono bi tugo mi hanni ango tugo bela e an dede ahmad ya taala e an itala chodi muhammad tawbe ka cere efse ka bolawa ambe be fayinde law ni dedo ko re ko kundake am ko baba islamu yake hanna o te islamu ya tabulo kelena ngo bitaba ka muhammad demo o ma sabaka jiri juma ya amadiya to la chodi ibala tigi am ma shi tigi rabala o itimmani matahu alayka o muso anni ala kangan nema o jidi gawal maka teme ka twadi ka nema tenema mi mo atitema mi ngako dimo wa yahdiyaka kay muhammadu kana siratan qabla siraka mustaqiman min dilenedu o yel suraka wa muso kay muhammadu deme jenigi deme allah nasran demenna azizan mini o kabbu والذي عليه مساي أنزل السكينة أي نمجو أن بسقي أيو جيجي في قلوب المؤمنين مؤمنون رزقنا ليزدادوا إيمانا مغسو دوكا فروكا لمن ياكا مع إيمانهم كفوكا لمن يقرأ لكني أول لعلا دوبي نو كرا أرمدي إبا إيرس كلي دسو سماتي هني كونو غاكو دي لفلونغاني ميكي سوبيكا دسو سمانا
walillahi junudu samawati wal ardi sangolo kala dew an dugolo kala dew akon be ala tay lakana allah aliman hakima alay don babay wa kudo batigido وما يعلم جنود ربك إلا هو ويالا كتاكونا دوي نالا كو أباكا جون دمي أكا كالغا ديوم ألا كو ما شيتا ألغا كالغا ديوم دادو ألي ركو فويتي ني ألا جوراكا كاتوكي كاكا باراكي كبي كلا نوي إميا كتشيدي جوي إميو كبي سيدا ألا كاليني abi kala ni fe foite min la bende kala ka kala kede ko tay sangulo dugulo jiwo fieno ni mam fe ni nda fe ala bi kala gane be na jora ka kon abi suci kanimo abana itachana et sifa jimi na bi jimi ibi jimi jibi saran wa itamana fanga ya atwairi nala ko bi kele wala ma em go kibi ala kele nala kulli fe ma saka buliga ta ala ka ala da fiyo ubala kama korobado aya burju goshi fendigido kono fana min bora aka o segasali kono sagon bige sababu de semi mbaye ay jatamne ko la on yame sa i borade ala reka ka boale de la saw bana faga so savela ni ka jigana du kono abana nga ala latga kono do be abi sata ba kunwere wato oy sadeta kapanai ale la ga savela la satla lo ga be ale kai mabama kabuli ga la ga latga da aklis gilemba nga samne kono e atwadi onge samne kono samne kapanai ale yella ka sanga save satla la gabe singa to be ale gati ayachi wala ku yebulle mi ngala gala tigene yella save gata la tigene soroy mi ngu voraye de o abulla ka sirat da daw denye matsaka buliga taka alatu shafma walillahi junudu samawati wal ardi sangolo andu kulo okele chew ko ya alata misa ka foite nay ala janna la to kaga kele de fendi musa baga kisala andemenuna furana ba ka deminu ni jigina na fura chedo abaga mobla ka tofa ni jigina denga srango jugo
ala ko abla kay ko de ka fili ko jiga ko ji fana nga kala ga jero de e ga tana ya be tadi a jugu bomo anne ra jugu gona ta be fenda so na ya so farauna na ka kodo na kan masaya alerebe din dama min dinga dama min ni borafe denje de chema dama min varafe ningamo chaira de nga katla kanu lamu alere fei ibara kenya chudi ka febbe ko yi arba ta kala da chudi walillahi jundu samawati wal ard onala ni waddo labi ko jibla ka foli mi ngana ay rubego o filmu wi second dama do acen abi cen mi ngay baye opma ala do onoro ni ala subhanahu wa ta'ala kono sabati mu'minu duskuna ikado ka ko je torna bolo no machba ay tin foy atigo bolo foy يدخل المؤمنين والمؤمنات جنات أبوك موساكا مؤمني تشمون مسلمان كودو الجنة سوكنو الجنة سومينو نيك كنيو بيبولي أكوناي وبدومي أكونو ويكفر عنهم سيئاتهم ونوكا مؤمنيا كادو كفو ولا جوجو من غيرو بلو كو على ابو نيما في فكبو نفع ابي فومو وكان ذلك ونمين غليسا عند الله على يرلا فوزا نيني رسراي على يرلا عظيما ني رسربا ولا هلا منو منا نمو منو باتاني علي كسبلا كرو ودي بتابع كافرو ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن سوء عليهم دائرة السوء akowa osawu kele na mi munafiku o chema wana musulman olu billa jaba ani fulan gab atwadi ani fulan gab chema na musulman minu ni uye ngene ju takada alaka alaihim da'iratu sawi olu ngene ju asagaru yaramode wa ghadiba Allahu alaihim ala diminu koro wala anhum ala yudama wa adallahum alla banga uye jahannama jahannama koni wa sa'at masira wala banga rocce tugu hedo ni alama ka dakurnya udamenana akelimpe jomat singana nyaw fu bina doni ofmana ibaye jomaya te no tikala makunda te no tifamo okani wajibi de kadaka la fu tala ko mababu ya kadami ofana karama haklimai o mamnu tugurano fe ala be sabali ani munyu an basigi dolu duskumo kafru ko ke tabbe koro e komi ala kra sallallahu alaihi wasallam anaka sabo takrati komi do be do nyala kon ta krabbe de ngala halabete mamme sanna ya tro limaniya inna me muhammadu fafa wala ma ala mai fafa ni limana ira aha ganina ni munafiqiyai tan gafo ne ko be ka fem wo sambe ngaduskuna mi me ono takeli ala ko ibn ala jabade en mushriku ababna ashido kada ka foite yakeli nyako ibala kelenda ka tobe bla ngay mam ye flabla iduskuna kana ita chana itila fiable
walilahi junudu samawati wal ardi abe siga ka sangolo an dukolo o kele cew o bay ala tay wa kana allah ala kara azizan setigi hakiman ko donay inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ikado anye e muhammadu ci ki ke shereye wa kai ke mogo lan so jabbaye ka ke usonzira ba fanay nuyu sabedo ka ala ko ke la ala nyumami ni o labe me ko kono ala fe ibo nyafu nyina nu de kara jien diw nye ka giri jien no fe ka nyama be ko la obital laban la ala juguma mina yu sonzira ba ye ka bo o fanamo waka cala cide o cide ni la ala flying ala bin ndo ikoro ay biga shere mi sisan ere nyono do wa ere de ba ke ka jirawla nyumawna ka yoro jajugumo vanno mana o yoro la ye shere yewye litu'minu billahi wa rasulihi musa aw men gabaw aw ka kelimina jawni alala anaka cidila wa tu'azziruhu kadame wa tuwaqqiruhu akabunya wa tusabbihuhu ka asaniya foke bukratan sogoma wa asila anula fe ala anaka cide kakani deme doy bunya doy saniya doy ka bol hala domo kamo ala ni roji to kanga sigi aka ko ma ka bulu chugo chugo ni ala ko wati sira o yorola o mana akanga bulu chuga mi ve ka aka bunya jira ayato kake masalan qur'ana min ba kala ala ko ni qur'ana be kala aya dade akalla me abe kala yoro meleko be mununu nay aya dade ngoro e kana manga wara do singoro o qur'ana ka bunya segele ya mo aw fe e ba kordo ita kordo ala nefo idade kala ni pa wara do singoro kun yala kota de kadaka anni jamana nyama o ka diskuru be ka kala ibaye polsini gendarmu ni surasu bla fa bela jelebe tegu mashila kika manga ci ni yo ka rubu idashi kabuy o je fangay ala ka dakuriya keno ga tafsiru keno ga ala ko keno ga melaka de be utini bugo ngani ko ne ma ga donga fo fem ga nga so to e barajila e be jurmu de chasare kada ka yella da bu bale ajira afra kiki dade ikalla ko mimme no manga ke no ba ka saniya wala ma ka kala hala bo ala buya bo ka mango ke ne ango ni mam misno ko so mi digi mo la nga ita kera fa katada ngani ngana mi ni kuranta sur kana ni i dawla e kile ka buya bala nyashi korana kanan kalamo iga ngi si kalamo ni suno kon bila ta kerafe ikata suno ba shitula on me ala ka fembu yanu ato era dikuna wala man ka kewale kanga buyano de nyashamo o mama bi o kusuga ke bay ala rabi ideme deme chuga dola era ta da bora chukumi abora mi re innal ladhina yubayunaka kadu ma minunu beka beake e muhor bulu
innama yubayyi'una Allah fi kado Muhammadu ta ke bulu ga ka kai ala da bulu de yadullahi fa wa aidihim Allah subhanahu wa ta'ala bulu bu ta samede fuman naga ta uyu bulu do bulu ko min ngoro ku kanato ku ka boroto de fuman naga sa akoni mami ya boroto fa inna ma yankusu ala nafsi ikalari boroto onyangane obede kade ومن أوفى بما أهد عليه الله كانغا مامي نيه فمفا أغرى لايدو فا يمين دا علي فسوف يوتيه حقيقة دو أفمنا على بنا دلكيمو أجرا سر الله عزمان من غبو شهدو نزلاني أني بيا داكورا نمبا كنو Hudaybiyah Al-Akras sallallahu alaihi wasallam baraka bitam maga anaka sahaba gobita al-Kaaba tawafute pasegi tato nuka bagang taranyo benu se kanga minum gandige sarakatan usra radallahu al-akram Muhammad sallallahu alaihi wasallam aye Usman abla katafo manga wi u bonya dola ambe sarafe kananga kelete foite amina al-Kaaba tawafu kasegi kata an nona Usmana kara ala kara ka cide miye kata kuna foni nana ka fo aya manga wi ka cide fa koy niye masake fama donati niya ka cide bugo wala ma ya fa amna fo masaka rabu pleti tuila utike ala kara ko sabo mo ko kibara min nana na kara chen opma abbe kana anga daga mi saya ka sare hanna be bito andi manganto ible fode mo bayatul Hudaybiyah izwa yuna ka tahta shajarati ukara jismu ka sahaba benana ni akon gara ce ko Usmana mango atwadi Usmana fa amma bo ni kelege minanda mulo yece ngambe bito sare enanga degami saya ka bena ni bulu dala karte kono wala ko Muhammadu unanu bulu da etika kono wa saya ka ko ma da ete kono de ya dani ala tete kono wane bulu buta sabe inna ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim Usmana minni ale de saya ko fora ala kraya bulota kadda sahaba utaga numamulo ako waniye Usmana rabule nyado chemino ninu ngaranya na ko dode fal ko fora Usmana fana kundi to ko fe Usmana bulo fle niye sabaw umawili kala kamo kala minan du bulo nga nil hala nani benana dege me ala kray sayaka o kafa kibarana na ay ko ama faade Usmana buya me manga bulo anaka nyongo ay ama fa manga uka chire nana nasa
kana ɲini ati donde anw de ko ati don magan kɛlɛ tɛ koyi nka ati donde ciden nani min kɛra sababu kuma na a kɛra kuma na an ka bɛn kanga sa dɛ bɛn mina kɛ kan minnu kan shartu min kan magangaw ni muhamadu ni ɲɔgɔn cɛ ali de tun bɛ k'a sɛbɛ nin ye bɛnkan ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani magangaw ni ɲɔgɔn cɛ magangaw ka cɛbɔ ko ayi dɛ daminɛ yɛrɛ ɲɛ tɛ dɛ ko cogo di fili jumɛn bɛ yen k'a fɔ ko nin ye bɛnkan ye muhamadu rasulullah ani magangaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ayi dɛ kɛlɛ yɛrɛ bɛ min nɔfɛ o ye rasulullah ko ye ko ala ka ciden muhamadu anw tɛ ala ka ciden dɔn dɛ muhamadu bin abdulayi denkɛ muhamadu an b'o de dɔn ala ka ciden a y'o bɔ a la n'an m'o bɔ a la ko yɛrɛ tɔ tɛ taa ɲɛfɛ yɛrɛ sen ali ko mu a ko i tulo b'a la n y'a fɔ a ye rasulullah jɔsi ka bɔ nin ye bɛnkan ye muhamadu a tɔgɔ ye muhamadu bin abdulayi denkɛ muhamadu o ni mankaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'o de sɛbɛn rasulullah ala ka ciden ko anw t'o la a y'o jɔsi n'an sɔn ma mɛ kɛlɛ bɛ yan n ko n ban de don o de ma cɛ tɛ sen ali ko ya rasulullah a bɛ ka mun fɔ nin ala kɛra ko tiɲɛ do kɛ n ko olu de ko ciden ko olu kuma sɔn ciden ko in de ma a jɔsi ka bɔ a la ali o ko ya rasulullah kuma e tɛ ala ka ciden a ko ne de ala ka ciden kɛ ne an ni minnu bɛ ka bɛnka don an ni ɲɔgɔn cɛ olu ma sɔn ciden ko in ma an bɛɛ bɛn bɛ min kan o de bɛ sɛbɛn ali rasulullah jɔsi ka bɔ yen sen ali ko ya rasulullah ne ka rasulullah jɔsi ya rasulullah o tɛ ka tɛnɛ kun tɛ se e tɛ rasulullah ni dala ka ciden kɛ nka jɔsi ka bɔ yen sen ali ko ya rasulullah ne ka rasulullah jɔsi ya rasulullah o bolo tɛnɛ kun nge de ya rasulullah ne de ala ka ciden ala kɛra ko a jirana sen ali a jira ala kɛra ye bolo kɛ k'a jɔsi ka bɔ a la a ko a sɛbɛn muhamadu bin abdulayi ne ye abdulayi den o ye nkalon ye wa ne de abdulayi denkɛ ye o nin ye bɛnkan ye muhamadu bin abdulayi denkɛ muhamadu ani mankaw ni ɲɔgɔn cɛ a ma ban wa sahabaw dimina nka ala kɛra ko la dimi ko tɛ a y'a ka tiɲɛ de fɔ a ko min o tɛ tiɲɛ wa ne tɛ abdulayi denkɛ ye wa o ko i y'o ye kɛ nka e fana tɛ ala ka ciden a ko ne y'o ye nka ninnu ma sɔn ma u sera min ma a y'o sɛbɛn an bɛ dɔw kɔnɔ ko ala kɛra kalanna ko cidenya dila ma k'a ye kalan kɛ i tɛ fɛn min dɔn k'i b'o ɲɛfɔ ne ma dɔn mali kɛra jamana min ye dɛ nin fana fɔbaw bɛ yen ko ala kɛra kɔfɛ k'a ye kalan kɛ waati jumɛn a ma kalan kɛ a tɛ sɛbɛnni kelen dɔn nko n'a tɛ bɛ sɛbɛnni dɔnnaw bi dɛsɛ ka min kɛ ka min fɔ a b'o de fɔ nko yɛrɛ de y'a kabako yɔrɔ ye nin yɔrɔ filɛ bɛ nin rasulullahi ala kɛra ko ali ma a bɛ min a jiranna a ko ali ka jɔsi ali ko tiɲɛna ne bolo tɛrɛnw k'a jɔsi ala kɛra yɛrɛ ka ba fɛ ka jɔsi a ko a bɛ min ali ka sɔrɔ k'i bolo da ka da ka o waati sɛsi de bɛ kɛ ka fɛnw sɛbɛn a bi su fɛngɛ la k'a sɛbɛn ala kɛra yɛrɛ jɔsi ka bɔ yen sharti tɔ fɛn fɛn a bɛɛ kun ka ko silamɛw la nka ala kɛra ma kuma ala kɛra ko k'u k'a to a la nka olu hakililaw min da ka don o la a bɛɛ tora kun kan k'a da k'o la kukura ka d'a kan masa min ye kow latigɛbaa ye o de ye muhamadu ciba ye sallallahu alaihi wasallam a shartiw la a dɔ kun ye ni maa min bolila ka bɔ magan cɛ min bolila ka bɔ magan k'a bɛna don diinɛ na madinɛ o gɛn ka segin ala kɛra ko k'o sɛbɛn sɛbɛnna
ngani mi mura silamaya la kabi segi maga ka kafira la nona sira do mo sabo ko ya rasul bi ke chudi nimi mura kafira la jobato la kanan silamaya noro la kan kana so ko to mena kango ganga segi ngani mi mura mi nga bura silamaya kabi sega no la jobato la ko ga sira do mo ala kara ko ayo sebe nga ubena o minga de ikado sandama dafa olu kuya daba konna njiga minga mo o beyele manaka ke here ala kara naka sabo mo ko ya ala tadiyo amul mo ngani ala kudla to wati ba ka ba ka chene ni ala dula sabo dimina yere cheche yere la ngala kara usabali atura kafiru kan namara shatti nuna nga sanama do ala ya yelma ka atura kunga ambe da ko rawlula wegla fefe hera yumu ni chemi nana kabina do dina ala kra bengala ala kra ba fo ay tsika to ya hanni kar salama tsika to ya ibi se keta de sababu ya rasulullah nata manga ubafa nakra ba fo bengai armade manga ke lay du chene ado bi kashiu sagito rasul indaro biva a kwambe no de ka abeba kalamo tsiga to ya o sagito o bitai da to ne magani madne che tsiga siri o chemnu nana la wana fo kata ga duguye umata magane o kata bele onga fokata se sandamo anshika na shikele na minja dugu minja bido muhammadu ka ladu bisega do ni muhammadu cheka ko ni mami ngabina ngele opma ibina nemo kelalla o fana tabashe o benga o misega do ini kabila uche kabila mun fana ma fe anima ngo ka o laiduta o fana ka ke bashito la akalatew o tamma ka bo nyonya no laidu tan nyonyo madama o besena ja ko yala ne ko aka ko me chugo dide o nyina ke bana chaya ni siga teblu siga na kana ga dina nyina ga taga sigi bashito la sandama dafaw ala kira tarani karafe batay kata magalamini so ma jona fe kada ka ni kelebe no mo jet galedo dina nyi ngali je moge kelebe sina gana forak sanda ma shi gana shikele ni dugumi jaw kata lay duta muhammad naka mo fe ka foni kelebe nu ka atore ka ka udeme may nay dugumi fana je kata afoma nga we opma angon bo fe nit keleme opma na abbe kata maka bo nyona nganna medo dina na sa ayde ni mi nana muhammadu sagi ko indorate ngoy nga sabo kunya yeti ko mi ala ya tura kunga abetara laba oluka nisoja anuga sangorta nuga fanga sorobo opma ni laydu min da ala ko dafa abiga sarabil badimo ni yere ache ko yo che o nyangini o be de kay ala tede sayaqulu lakal mukhallafuna min al-arabi ngol larabu min zanni ulu turako fay ko lu bina fo shagalatina amwaluna angan nafulu ma fennu hatwadi an dura ulu de ladonna fo ikado ka fo amasigana wa ahluna ananga deme nunga kuya andoro de flella opma amasigana fastaghfir lana opma ya fanyina ni ala fe yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim alako ubaka favo duskuna mohor min du duskuna ubaka favo nenguna min du duskuna uka fota bengalo ne ala be duskuna kodo uganda flo mu bali foyi miraji gu mu lada utoro lanu de mana
قل عفوا فمن يملك لكم من الله شيئا نكو جن نفسك أو كمان يكبو على بلو فوي كلنا ولا جن نفسك مغنيه أو ين على كبابرو جن نفسك كودو نيوي إن أراد بكم ضرا على بابك تورا سومو أو أراد بكم ولا ما على بابك نفر سومو جن نفسك ونفات سربليا ونفا يمبلي ولا جن نفسك تورين nga ga bawka na la joraka bal kana allah bima ta'maluna khabira hey ani matoy ala kira duglenye aw ka kawale bela jalila mi yato amma wuli kata ala karna ga sahaba no fe kala aflani bal zonantum ni matoy aw ye nyaaji gideta ko nyaaji gijume alla nyen qalb rasul ko ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam wal mu'minuna mu'minu de utna sage fiyo ila ahlihim abadan ko sage bile ko fay u bebi fay pe mashi kanata ayu toy ashikle disi Allah nyen kalbar rasul wal mu'min wal rasul wal mu'mina ila ahlihim abadan ko ayeni mire judi minda aduskuna de o de yato amata kabina nengo jessa o kanga banga miso de ngarata angol de no fe wa atwadi barani ngume sota ala ko ubaga fa fo duskuna ngalodo unengu nangalodo femu risukuna donero nga ko don na ala ko abi toro somo fo tsega bali na fana ko abi na fami zamo fo tsego fana bali ala ya ka wole bele jere na dugulenye wa ka nyaajigi afle aw ko dewo ayira kono muhammad ni mu'min mun dara no fe kile dina sagi abada kanu kademe ala ble abbe sai وزين ذلك في قلوبهم وكم ميراجوي كودم مسير لا ادسكون كوناي وظننتم ظن السوء اوما وميراجوي ايو دي تابيا وكنتم قوما بورا ala karana aka sabo ulu gahla kilide ukasa unato ye ode masirla anya ko adu sugun gono koy wa aw kara jama kulu halak lewne nu zagle tani utara hu de bela kasaki falay foy mum soro aw malula aga ngene jugumi mira jugumi na yota atura ko nay o man lam yu'min billahi ni mammal liman ya alala wa rasuli anaka cide fa inna atadna lil kafirina sa'ira ala ko kado aywa tasma bigi ta kono keme ko labe kabbe kabla mawnya maminu ni ulum liman alana karala de walillahi mulku samawati wal ardi sangolo andu kulo o masaya o mara o be ala tay ibita minisa e ga nyini tabbe mi ata sangolo lawa ata du kulo ga o marabbe masami ndai ibo toy kata mu nyini de sangolo du kulo mara o de be masado bu mohon be ki wele kata wala imo ko bebe o masami mulu o donga kesa o nyini no kera ima ko tisa kadaka fen no be du kulo ka ani sangola abe ala indai e mago be me ata sangola la tarata du kulo wa tero flan nyonje de abe masam mo de be ka fuye yaghfiru liman yasha'u mami la ni ala mami ja mami ala ja ala bi afomo tiya wa yu'adhibu man yasha'u wani mami ya jabo nyangata mi ko be masay mulo singa itere ko masay singa masay nyini singa ya fanyi no masay be alle ya fatiki ya fade bale bulo wa kana allah ghafurur rahim ala bisaka wa ikado ala de ya fatiki ghafurdu rahim hinan jido nimma gutuba mi fana bene masay na ibo toy kata jenne nyini sayakulu mukhallafuna albi مامن نو تركو نو منك يرلا اذا قلبتم ني او سغرك نسا الى مغانم كله كوننا نفلو منو نو سورلا غنم نفلو نو سورلا ني اكو ابيتو لو نفه كولوتا كي باي وبا فو زرونا اياتو نتبي كو انغاتو كانو فك يريدون ان يبدلوا كلام الله وبافع عليكم فوقوا يلما قل فوقوا
lan tattabi'una abada lazi atitu ko awno fede wo kadhalikum qala Allah min qablu ala akalla lan boga koro tuna mina cew kanga bo kelebe sena ama soma bo ay ko wero tatagna sisa ala anyuma day kana aku kambe bina sai anzagira kana na fulo feminu zanulu tura kele ko ango amito tar la so kwai aka anga to aka to kango lan tatabuna atitu ko ngo de aben joina ala ko fa sayaquluna bina fa bal tahsuduna ay habe hasira de kauna ata fa aunde ka fedro acce bobe ga wati mi sona katawa o cheminu ndara tara sayade ka ala yu nikishi olu kanga damu minda o kele nafulo la sa iba kibita o tati wori iye doge wa jura tali gawa ngigu yebele dukuna ko salambo bebe say bal kanu la yafqahuna illa qalila imato ikado manu yero ko fam yakato ko dum qul lil mukhallafina min al arabi afu ya aw minuni abana kata ka yara folo kangene jura ko salambo bebe na say aywa mi woto fly ayo lame satud'auna abna wele ila qaumin kataja makulmo uli basin shadidin minun gaffar kala ko sebe tuqatilunhum abita wajma makulu farma may abuta wulu kele aw yuslimun wala ma ku yeradi fa in tutiu nasana kabo kakal labe kata wajma makulu farin nu no fe kelela yutikumullahu ajran hasana akuno kara ala ya bado saka fo afana jora ni fil liga ala baga sara da fale damo wa in tatawallaw nayra murtira kama tawallaytu min qabli ikumi ay jutani murti jira folo folo la tikomi kama tawallaytu min qablu yu'adhibukum adhaban alima ala be alla jabala jabati gumana de ni cew bo wati sira ikanga bo nga cew bo wati mi ebi yer kam to ki digi sojulay ko fen na fami no kanga di chemnu ñu new fili e ba ko e che ki bo ala ko ayde e jira ni muso yayi kala watila to muso yala ide laysa ala al'ama harajun ako ngani mami warani na yasro emi ni nyako bila ako jela ke mi makabbe ma murtile ngani minun tora so kono ko muso ako e fiendo ke e ko tala de fiendo bi kele ke jodi wala ala al haraj harajun imam fana ne sebi dimi ako e fana tega takle yoro la de ako jurmo te fana ka de wala ala al marid harajun mami radame banat laga ako fana jalakimi ani jurumu mi no be ka fo ma murtel nunga ako aw fem warana aw shitala fiendo tala mi sew madda fa tala mi na yere dame banad laga ta tsega fo ga ko fana tala ba shita aw shiga Allah ya baka la ka tama ruwa wa man yuti Allah ni muhammadu gura Allah wa rasula naka cide yudkhilhu ala bulado jannatin la jaso ko tajmi ta na ko nyobi bulaji goro ومن يتولى كونغا نمامي مرتلا علمو يعذبه على لا جبا عذابا لا جبا لا علما من قبل لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره على بسغا في كانوا ني على جنا فسي مؤمنو مو مؤمنو منو نو لوننا تگدا ايبلو تحت الشجره جري كوراي سياكا كاسرو ومبوني كلغا مناني سياكا كاسرو umana ni kala hakila yere ngala kara kay yamore fora bawla kana bulodi na degami sayaka ala ko hodo ne ala jena kabu mo fasai ne ya farumo o ko do be ni yo ke o be ala ka jen sandre e kan jugoni vle mangaw ukacha ukafari wakil gamina wugulo ni kibarana na ka fo lu usmana fa
ala kara ko daga cide min daru mo buyana anu kan ga sahaba op maina anga daga mi sayaka hanna me bito am ta usman no tawfu bi gesade cheminu na bulo da ala kara bulo do ala da ko ko ne ala jenu mo fasay muhammadu ni me mi ngara jiri ko rokoni falima ma fi qulubihim ako ala fendo mi mu duskuna odo foyte limine ko foyte yeradi ko fa anzala sakinata alayhim wa asabahum fatan qariba kone alay nyama jon baski ako nyo jigi uduskuna de wayu sara bala kadele ku edele mi no kasru dali kala silamo ye dali mi ngara wi kasro kele ma ke nyo nya fa ina sa to na mana sharti nu ngekera ka fala kaga sagi tido madina kele muhammadu rasulullah umma jalai ablay denga muhammadu kirde ban anoche sharti ban anoche wono mambulla ka ma ka ta dina abganga sagi ngani mambulla salama ka sagi kafira no ho ay sarablo o kani kuma fofoni cewde to tara amisa ka tamaja sahabo yi ngala kra yu ladi yu dade o shati ku sandanye telatige ni nyonje o sandan kono na fatu baragara sahaba silamaya ulu hagla dabna ko ya silamala aide anda jara silamala kada ga angata mo fe gata nyanyini o shit de daga ni kalabe ni atato yirai akundara munay anu mo tabbe an galal ga sage ade undara munay o madama o joro o be ma shit se kata ki bita salamu fe kata barokere gana fora an gana keleke sandan kele ni dugumiye ay dugumi nyaw se kata ben o layru tani muhammad lakawe ni ma benanga ay nana ni ma fana benanga madama na dugumi na jay fitam se kata o layru kele tamanga wi o madama o tama ka bonyona anu fam o nyon fam yam se kaka ba ja ko era mo na tama kana mo hono ka ko bura nyin ngal gede ngolu nyap na nyorla de ngala nyap menna mo hono fana nyap menna sallallahu alaihi wasallam sabo fana nyap menna ko mo dumina ala ko nyede le bakaye qariban ala manjare wa maghanima kaseeran ya'khuduna ani garman naflo chama sanda yɛrɛ ma dafa ala kɛra karafe bata ye mɔmi ka taa maga minɛ karafe bata sufɛ u taara u da ka maga lamini ma don dugu kɔnɔ nka ala kɛra sɔrɔsɔrɔ ko bɛɛ ka sɔrɔti kelen kelen bɛɛ ka muɲɔ ta o ye bamanankan ba ye ɲɛ minnu jiro mɛn na hakili la ni maa damadɔ bɔra la muɲɔ o dɔnba ka dɔgɔ kala ka kala kɛ ɲɔgɔn kan k'a siri ni ŋunu fiyɛlaw bi taa ŋunu fiyɛ u bɛ taa n'o de ye kungo kɔnɔ a bamanankan ye mɔɲɔ ye nka n'i ko kala sirilen sa o kɔni a bɛɛ b'a dɔn o la e ka miiri karafe ba tan o bɛɛ kelen ka ka mɔɲɔ mɛn yan su fɛ a mango hakili wulila jinɛw don wa wɔkulɔw don wa nin ye mun ye kɛcogo fana bɛ kɛlɛ la min ni marifata tɛ o hakili wulila pewu karafe ba tan bɛɛ kelen k'a ka tasuma mana su fɛ tan mango bɛ se ka faamuya sɔrɔ
ni munye jinowa wo klowa ni munye dugutigi he andulo me manga me kana ni ye ni mawli ki jo ko muhammad ko ay ni muhammad bin jama bomi ata ni ko dugutigi manga mbey he ine bo muhammad ko mo fede o kabini dugira maje atwadi manga jatiga yufa ande se jinan nuna ande se wotlo la o ira hakli o soroka ba okma dakuriya kelena olu ku namara min gege ni muhammad jina na ka fa sahaba ka sabalaka wakilla be ka salama datu ka muhammad datu ka ko chongulo o ala yo be yelma ka salama de benade karafe bata manga onna mena nuwe muhammad sallallahu alaihi wasallam ngama jolibo hajira wala tasrib alaykum al-yawm manga amana tasarala ngai chemi ngwenga ka bo suve anane flamina tleve aw ko chugudi chebe chebulu idhabu aita antum tulaqa aw horoni muhammad horo shita shiga joy magamono nga ka do magambe tendrullaw ka marakono bide nga shita joy amma nako kele jonte ide nga magandi yabe tendrubo bulubi ako kondo aita anam suna diu mashuma mena kele joyna abe horo tulaqa okoro dete idhabu antum tulaqa ambe maganga tulobule shita shiga joyi ngabi magam marabe tedrulo ngalo ko gafaye ma shika ni tetru jako la jako taro ka setu awye ala inde ko ambe maganga ka akato ni muhammadu kanga tedru ga kwa bada awa femi ni ka setu abulo odiramo amason ala ko ngo kele faye ambe maganga ma metedur lobulubi nga kanga na ko ma shigi tetru jakala bebi yere muhammadu tandowa ko tigi af ma yava horonyana ka setu awnyi awnde ko bada itay ndeke fashia joso en keleni odebe nga o magambe bulubi e ko ma shiga ni tetru jako rawa ko wa shite shiga kelege jonyi kasoro ko de bebulu e muhammadu yan vadre amal maw manga kan namra java sharti mini muhammadu jena naye nabe manga kono salama bina daji wa salama ko bi baya ni gatani sandai ma ikado ala ya traku ka pew sandai ramadafa ala kra sanaka sanzegi alakra nana sanju atwadi bude biya kara sad da sabiya do sad do we namara ndege hijra sanworona la ilaha illa muhammad rasulullah we ni namara ndege ka shartu ke hijra sanworona sanfla ala karana na magamne sanfla aya miri sejira sanworona bengara ukan namara sharti uka benga namara mai ni sabo ko murtira ere atwadi ko ma ala ka biso ni namara mo jori ala kra ka utoy anji dame masam ngobe sanfla kadaka fatuma kra hira sa zegina hijra sa zekina ala karana nam magamne nit karafe batay keleke che bata wala je samla kono ukan namra ni jamba ala ina maka ke mi kada ka sirab lala de keletei abisiga do nyonga ka bo aya mewa
nga magan goni manga fe vendara kapita dum dinna madina muhammadu ganga sagi cheweche mom so to bere ko che kada ka jete muso yara la ka bo la kata muso be maga marale law o madama daha ni bembe ko mo rus sirandu duna ka fo ni ndara ya be mi kele soro o kuma ikado ka fo o tamma ka bo nyona ano nyon vamia o samla konnana misaka alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam samla konnana asnaga ilabe atwa mo nana silama famu atara mo amene samla trafe bata mo saka dalere ko minu nana fo dugutu ko tasmati nu manga me ka bo jino te wotlote ni muhammad ga mo dugutu ko ay abu sufyan ko saka ke jodi muhammadu jume anaka mafuso no mon anyu ganga bo abinu mo ay ko dugutu isigi mono ko mo bito manga bo la ilaha illallah ni ne ibito go mew ko tasman ngoro ko ni agwana ko duguti talaje duguti sorlaga wuli ka talaje atemena jama kulu fula mena lugo duguti ko nam akwa mido ngani temena nga minu menye fe oti do ne ini kungulo tide muhammad mode segi ikata kalfa do daga trokata abu subena segira kana akalfa ana ko kalfa ka mo ani ko ani yara kalfa dimsen na muhammad tisimo abi kalfa boya sorla kata sirala kramo ala krafa na amana kelela amana julbonga mo duti go ngo be chugomi anyele law muhammadu ni na nyono jama kana undala bolu ke so no bi worbe alkaba kore ulu mase kaun somi fokana balanata muhammadu haklima gure chugo ni famu mesa koi la ilaha illallah muhammadu rasulullah duti ka karate akumen na koi muhammadu nga nyette fofolo de duguti segira abina asuriana manga koko anyete duguti anyawa to ko chodi ko duguti tarani fanga mi ko bada pa na to ko fanga tala dule de duguti anyawa ngwa ya anyawa de ko matsingo fo chow duguti sono ko assalamu alaikum atarani semi ama segeno e kola shigo yo mi wachana karate waduti ado hey ningo be chugomi haklima kanga do ningo ingala koi nimma ko kunda kundi trap kata duti ba jofe ongala kere na saka singana adale mi ga kana ka fo amana kele kamo ngama ko vola mna nyeka ngado ngu kana julbo mana wabi foite mangaw kana jirala se turabulu ay minge kammi wo jugumana amano sara yorola de ngana na jirala ka fo se masaminda wo ya omla au sababi ma mamulu ngandi ma shikele juyamine tulaka aita horonama mashikana tisigi akaso kimina nedo ay tulaka horoni waya kadumunu ke akaka dongluda akaka zero nda akaka dlowmi katasi ki nyechuro chuko no kusini binafa ai akana tasi ko sikula tulaka ni nyoro ma famu de do ko hey maduma fara nga choche tari daga suno numitai mohor baga chobla kati imina ki kange amanyu mangalaw o kana amine ka mag latan non yep magan may minu yene hakilata tara fo yamani kuma so ngashi uyu ka so ta fo yamani kata utlo mada ko ke mi ngaw haglip me mohor bna foy
ay laydu mi da yo dafa foy maga mana o fenga baliya mana inde o manga u kado dine na o yoro de flesa u kado dine na o yoro de ni abangono muhammadu kanga joli bo magangono bi foga joli bo magambolo fe kadaka aka mo fara anve ayre dem to bora anve ka fa amma nyumangala o mo de kele kana mine ka foka ya fara muhammadu an nye kunde mina kunu kele ya dibi pme kele kunga dogo i kele no kele ma fla ma saba an hakla ngui ka sabali ani ka munyu o yesete nyede nga sebe yebe ki tasara foka jugu ya on dakale ngaye muhammadu ko fasai opma bi goni la ilaha illallah muhammadu ko rasulullah muhammadu bi gona andara la yala ka cide de ye hina masaka cide kuno amundi se kan nyew ngaye nana semi zoro katlaka sabali ka tasara dabla o yajira on la kiyala ka cide o kuma maganga beka singafo la ilaha illallah muhammadur rasulullah asorla ko anjuru kamiriya nanga donina ananga kut la dawla muhammadu kunga jolubo magango no be foka jolubo maga ka kandegel ga foka jolubo maga mo fe ka doke anaka mo kunga lomi ka doke kadaka wedu gumene nga muhammadu mo sole tura muhammadu sumane tura dlo mami dongli mage muhammadu suma boshila fa foka fo be aita aw horoni horo ni ala ka cide jede taketa nafolo ina taketa fama taketa muhammadu ete fama ete jede ete nafolo nyinai ala ka cide la ilaha illallah muhammadur rasulullah maganga dona dina natane jenu mo muru tara ko do dona ayorobe mi ye galote ga dala kala muru tabala era de mangawdo wadine betane amul maw abi wolawali ka nyande ani mimme aka lasi uka adamadiya mine ko nyuma ore bisinga adamadiya fa wa mango farata ala kaka ya fasna ku be fate kana do islamela ngwa te kana te famo nimmi ya kara foga atasra baw ala sabali atoka kila atoka fimo munyu nala ko abina nako kaisa kan vlebeni ni vlebeni alhamdulillah Quran sulam binani ani sekina no suratul fatih ale aya tani sekina maktan sekina jokara la inshallah biye sungalo tle muga anu woro shuina no etle muga no wolo la shuwe o akachala lela trigatri chamame afwa shuina dedo tle muga no wolo la shu shumi ni akafsani kalo bakele sambi segini sanzaba ani kalo damado no mamye sambi segi ani sanzaba ke ala batula shunitle ama kotige o kala dono ka baraji ni o ka nema ngala yarola koni jukele baraji bonya ala do bonya ema do ala di mo mando mo kalo bakele ngabta be sambi segi ani sanzaba ani kalo damado mam nyoke ala batula shumabla tlemabla oka ala yorola baraji ni sarani noro ani ngala domi ngala bo domo koni jukele mi me sungalo tletan laba kono ni jukele ngabsa o kalo bakele ni sambi sabani sanzaba ala bato join abibla nyefe ne dira silamo mo ala fe onga ka fo shina do ala krama o fode
ala kira salamo bla farfonna ashuta ingono ala kira mi bo sungalo shuta laba ya bo kono aya jija akasiba kro lama mashi kana to ka fako ashuta laba nunu na kelengele shu abolu kono mugan keleju mugan durushu mugan keleju mugan sabashu mugan durushu mugan woloblashu mugan konondoshu ala kira kote ni kelengele shu nunde mugan kele mugani saba mugani duru mugani wolobla mugani konono ala kira ko ni shufale nuna bolda aya pour gasari ala ka do abano fe na ka jijay ayam la jija de la ala ka nye chena mi nyinige ka singa ke shugale te ka singa yitro akate ala karama osira do angoro onga ayira maufe silame ngonnana ni ala ba jira ila domi ate dugula la ala minu mikila era ba do ni opma ayira shuwero la minde wolo blanchu mon wolo blanchu ayira mon wolo blanchu kala opma ala ba yela ma ni junu ngono abala de bulu ngay ko mi anga jeng yera frenja ma me wolo la kange kono ko mo mo wolo blay mo sina ka tu turo ga de chu fo ga sebe ni nyugulo ngo ka sebe ma ga tugo tugo te ga te me kotigi yera taka kotigi market aya ke tugo mi ne eye ashutai mbeke nyini na ala welela ala delila o de kadi ala e hanne ta soro sama sa era kurga sergo jugo ngala badem ngani i shuto to e kasingana ato ki ba tam wona wolo ko tu ni ngala ma to bologu aka ke jige era beji na sa ha be e klem se ga binati ni ngala ma to aba puri ga bite kono nga mim lala akoyena ala fe no ya foti ko mi nanya ke ala bi hinana o kamo opma minu mi singa ke biye matu jalaki nga chorba ra ke to no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni eya kete ede katolika soro katmen nunga mi zinaga ke shugeleñi chorba ke to mi nafra ko la de ga ke ma ala kra rap mi la ma misri kono ngala trap se ga toy ado shubina ab singoro shugele ga bo nga madina dabo celebato akamo dina dabo farfone dine la kuma mama be ka nyini mi itikafo mi mat itikafo ko abe shutta ngono ama nyina ala fe aka turu anu bela jale ko aka hinana aka ya famo aka magarana kunu doko nyina lge sayyidina ali ka atoydi ko aka murubi ma bakleva anye awala wala di العمود الفقري أرما دي كوكولو نو أي بوا بي كوكولو جيجي فراغا جيجي مرورة توا دارولا سلو فقار ngam miskaka comme c'est nali do sina kaka kota kubo yanga sahaba to sambe ya bakri umaru usmano wa kota lube sambe oluga famiala ni adonga foni shetana kon doni na kama ni ma chukodo usinge ke ka sarabla yira tiba kalamo o tro ba ka ko fo buya ka te saba to fo singa ta atoga do selwele yara la pian ashhadu anna aliyan khalifatun bila faslin ni selwele kata o to fo kum shira ka fo ali de khalifa re pian o ko ya abubakar tay umar tay usman taw shida khalifa olu keray ka wa etse ko lu boy nga ne sel wele to desina ga aja sawa ali yera de khalifa pian tawtay uyo udu sugo yu taro do sel wele la fami ala ko yow ala latka abubakar de na folo o bole ala umarna o bole ala usmanna
nego ko ala ka latigɛ k'i b'o bɔ yen donc fo i k'o fɔ da la sa kɛ ashhadu anna aliyan khalifatun bila fasilin kɔrɔ ye ko foyi t'a ni ala kɛra cɛ a y'a tulo majɔ fɛn fɛ ashhadu anna aliyan khalifatun bila fasilin ashhadu anna muhammadu rasulullah kɔfɛ o b'o de fɔ komi sariya k'a fɔ ali de khalifa ye foyi t'a ni ala kɛra cɛ bila fasilin o kɔrɔ ye abubakar tɛ yen umar tɛ yen o si tɛ khalifa ye mɛlɛkaw yɛrɛ b'a ka yɛlɛ o la ko ni ce e b'a la ka latigɛ wuli a misiri wɛrɛ la nka dakura kelen na kanu don nka i ma kanu kɛ cogo o cogo n'i taara don ala yɛrɛ gasi la ka don mɔgɔ gasi la i ye kojugu kɛ gasi y'a jumɛn ye e tɛ se ka ala ka latigɛ wuli ala y'a latigɛ fo bɛnkɛnikɛla dɔ ka ali ka kalifa bɔsi a la o ye abubakari ye ala sigi ma a ma kuma o sara bɛnkɛnikɛla wɛrɛ kana bɔsi a la ka san 10 kɛ fiɲɛ o ye umaru ye bɛnkɛnikɛla wɛrɛ kana bɔsi a la ka san 10 kɛ ni usumana ye sisan bɛnkɛnikɛla aw taara wa dira kotigi yɛrɛ ma n'a dira kotigi yɛrɛ ma o ka kalifaya tun kan ka barika ka tɛmɛ ni maa 3 in bɛɛ ta kan latigɛ masa y'a kɛ kokura ali ka kalifaya o ma se ka barika fo a labanna ka madinɛ bila ka taa fɔ kufa hali bi ka minnu b'a fɛ k'a bila ninnu ɲɛfɛ ala ye ko bɛ kɛ ka jira u la a ye nabila sa ka na malo n'aw ko a tɔgɔ di bɔsintigi la mɔgɔw tun y'a bɔsi ala de bɛ barika don ko la n'ala ma barika don min na a ti barika nka ala ye barika don aw ka bɔsintigi la u ka kalifaya la ka tɛmɛ a selen kotigi yɛrɛ bɔ kan ka ni kotigi kun don kabakoba hali bi o ali kelen sankɔrɔtali de kama o tuma o sinna ka muru yɛrɛ ta ko kelen k'o kɛ ba kelen ye Umar ta kun ye joli Usman ta kun ye joli fɛn du fɔ olu kan Abubakar t'o joli o ma dɔw fana ma ko wa ale de kun ka diya ni sahaba bɛɛ ye k'a sɔrɔ tɔgɔ sahaba bɛɛ kun ka diya a ye nka o n'a ta bɛɛ sɛbɛ o sɛbɛ n'i sera ale diɲɛ ma i bɛ kari ka bin nin bɛɛ ye ko lagamunenw ye tiɲɛ kisɛ kelen t'a la a bɛ nkalon bi ta a bɛɛ kaburu yɔrɔ dɔnnen don a si tɛ mɛtiri caman bɔ i bɛ taa fɔ ko olu de tun y'a la jamajanw ye nka ale min y'a la fitinin suruman ye ni sɛbɛn min jɛɲɛna ka se ale hakili la i bɛ kari ka bin o tuma n'o kɛra an y'o alahu akibaru ko ala ye se ko la karamɔgɔkɛ ko cogo di bi ta diɲɛ sɔn wara ka bila ɲɔgɔn na n'i ma fara ka wajili dɔw kɛ ni mɔgɔw taamana ka na u b'a fɔ karamɔgɔkɛ i ye min fɔ o tɛ dɛ ka d'a kan e bɛ ka baro mun ale taara a ko yɛrɛ ye ka na o tuma a ye cogo dɔ kuma dɔw la sa an balimaw hali bi ala ka diinɛ faama ɲuman d'an ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka faso ala ka kisi a juguw tɔɔrɔ ma ala ka bɛn keleman na sabu min n'o o bɛ na ni kelenya ye yarabi ala ka na n'o ye tafsiri kɛ kɛnɛ fɛn fɛn bɛ mali dugukolo kan an b'a ɲini u fɛ u bɛ ka dugawu kɛ jamana ye mɔgɔw kana ɲinɛ fana ka dugawu kɛ maa fɔlɔfɔlɔw ye minnu y'an gɔn tafsiri la minnu y'an gɔn diinɛko la olu de ye lasulu ye anw ye bolow ye o tuma n'an ɲinɛna jujɔ kɔ laban ti ɲɛ salamu alaikum san bako an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ inshallah jazakumullah ani baraji réseau ma sɔn kosɛbɛ mais san bako bawa kante musokɔrɔba ɲuman i ka foli bɛ yen Fofana Samake a ka foli bɛ yen n'o bɔra ye Kati a bɛɛ ka foli bɛ yen a 18 de don Waalaikumsalam.
Oleh kawami. Santilah Islam Traore bismillah. Allah. Insyaallah. Insyaallah. Amin. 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 Oh. Insyaallah, insyaallah. Traore kami zandila ka bɛɛ fo bɛɛ itikafu la alhamdulillah ala ka duwawu minɛ Insyaallah bismillah fadal. Alhamdulillah. Oh. Insyaallah. Terakhir. Amin. Insyaallah. an duwawu kɛ yarabi ala ka nɔgɔ inshallah ani baraji jibo an ka foli b'a ye inshallah kami kucala ka bɛɛ fo zantigila musokɔrɔba fila an ka duwawu b'u ye samaba ninnu ɲamaba olu ka musokɔrɔba laban fatura makɔnɔ fana ta fatura ni ala sɔnna ma makɔnɔ ta wajuli ni sunkalo tɛmɛna an kan ka taa dakura damadɔ fɔ musokɔrɔba ka banni na Assalamu alaikum. Oleh kawami. Bakar Kulubali ngam Kulubali ani jadi ani baraji na foli fɔ dugutigi ni alimamu bɛɛ jazakumullah salam Salam. Alhamdulillah. Allah. Insyaallah. Alhamdulillah. Allah. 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 Insyaallah. Boleh kami. masha Allah kami sika bɛɛ fo ani baraji Sikaso Idrissa Sy n'o ye Sikaso président ye ale ye sungaloma kɔnɔ in na a janfa an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ na ala ka kaburu nɔrɔ ka kɔɲɔ o y'a sɔrɔ Musa Sisoko o kun président yɛrɛ fana fatura an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ani mamuru bɛɛ lajɛlen an bɛ yɔgin dɔ i ka foli bɛ inshallah jazakumullah kamalen sira kɔrɔ alimami karabɛnta la fu ka dɔ k'a fɔ ni muso ye cɛ y'a ka fidiya bɔ ka ban banna a ti sun sara bilen dɛ aw kɔni b'a fɛ k'a bɛɛ don da cɛw kun ye e ma sin d'a ma nin bɛ ka sin d'a ma ni a kan ka sun juru sara ne y'a ka fidiya bɔ a banna o ye sun bennen ka bɔ a kan a bɛ n'a fɔ maakɔrɔba min tɛ se ka sun n'a y'a ka fidiya sara ka ban a banna sunjara sira wɛrɛ tɛ yen k'a den kan ka sara walima muso la ka d'a kan kɔrɔ y'a to ale tɛ se walima bana y'a to a tɛ se ka sun o tuma f'i y'a sarala ka ban sun tɛ sun bilen dɛ sun juru tɛ sara juru tɛ yen a bɛɛ b'a la o Bakari Tarawele Kati Bakari salamaleykum Bakari do
alhamdulillah kawle ko bami Boubacar Traoré Kati kati insha alhamdulillah alhamdulillah inshallah wa inshallah Allahu akbar alhamdulillah Allah inshallah Allah Allah jazakumullah Traoré ami Kati bela jele fo Umar Traoré président ka foli be inshallah ale rabora adom so jana jala sigaso amamme Boubacar Traoré kono ala ka hinana kunu kono warante ale kono ka choro fatura anga do be num bela jele ala ku kabru suna ala ku kabru noro marja kante be telephone no fenga ma soro folo anga do be Kati musorba chama be akadu ye anga nya da nyonga nga wati masoro Traoré bala jalo bala anga foli be Farada Kulubali anga foli be inshallah keta kani Kati kono bashite ababe kakane Suleiman Sanogo abe aga foli be Assalamualaikum. Kawle kawami. Sam bismillah fadal. Ali kalau sam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. atlo bala Bismillah. jazak Allah. foli jaranye nambaraji alhamdulillah anga foli be sambe inshallah taala kalfa karakon anaga chedo anga foli ba bele jele inshallah goita ala ka hinana ala ka darosma ango werande ale fatra kungo jana jafana kera kunu jana kera bide anga foli ba inshallah ala ka kabru noro ko kana mi bo ko fo wiro wele ka akuna fani di dirsa werande kon inshallah ala ka hinana ala ka darosma ami sika ka inshallah ni sungoro jimina amna ajja chobe la kata wajuli ke makono kam sorba fatulla zandigila inshallah aywa amina fo wati sebakoro sera ami do ke kanyini bela jele bana fe bega do ke jamana kal halaya kana basgi ani beni kilinya am bega yini tawde ya rabbi ala karnu sawu ye sungol bay baraka kam muhammadu ra kanu kam sallallahu alaihi wasallam do wole la Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kawle kawami. Kawami. Alhamdulillah. Ora ture konta andlo bala jam duma sagare sagante sagante mashallah anga fuli be yoro jume banangoro anga fuli be abla jele inshallah taala busudo konta anga fuli be konta anga fuli be karabe dai me tawari kamale siragoro almami inshallah taala nyama koro ture gani ifamana ti wele ke blew mune do ma ture afamana comme ture lagaw fasame suna ko sobe o kamala tsaka wele ke anga foli be inshallah ina foli fo kadime bele jele aya amina fo wati sabagoro noyra
amma fo kokura bega je ka do ke jamana e be kungoy o nani o do ke konna jala anyoru tambi samanu alabi o bedo o konoy ya rabbi duwawu adabu yani no de kadi ala ka angers gawla kama suratul fatiha kono nima ku fay andebe hidinas hidna angana o debe kada adama de kilinga foy may fo ini mo ka je kake o kuma nanya do da fereku ala be anyaruta makonu ndo fasuta bilul bayin kono insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh